Kabi janvier kalo tile kɔnɔntɔn sanba 2022 anbariko ale bina an ka jamana ka CEDEAO jɛkulu fɛ a ye gɛlɛya lase an ma cogoya min na a y'a lase an kɛrɛfɛ jamanaw fana ma o cogoya la o de hukumu kɔnɔna na CNT maa dɔ ye ɲɛfɔli kɛ o koɲɛw kan sunkalo ale daminɛna an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sibiridon ye avril kalo tile 2 sanba 2022 ɲinanta ale kɔni kɛra funteni kɔnɔna na kalan yɛrɛ ni sunkalo bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogo di embouteillage ale fanga ka bon kosɛbɛ an ka faaba kɔnɔ n'i bɔra i ka so yali ka se i seyɔrɔ la gɛlɛya cogoya bɛɛ de don o de hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn de bɛna sɔrɔ ni gɛlɛya in na ninnu bɛ tali kɛ an ka su in n'a bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu kan k'a lasaw ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na an bɛ segin k'aw fo ko kura mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin an ka kunnafoni waatiw selen i n'a fɔ an da sera ma an ka kunnafoniw na cogoya min na kabi janvier kalo tile 9 sanba 2022 anbariko bina an ka jamana ka CEDEAO jɛkulu fɛ nka a ye gɛlɛya lase an ma cogoya min na a y'a lase an kɛrɛfɛ jamanaw fana ma cogoya kelen na o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na bibata kulubali ale ni sali sisogo olu ye wulikajɔ kɛ ka se CNT maa dɔ ma ni o ye sulemani danbele ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka jaga ka kɔrɔfɔw lamɛn ka kalo ni kalo kɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna na o ma nɔgɔ jamana si ma wa a gɛlɛya o bɛ se i kɛrɛfɛ jamanaw ma i n'a fɔ mali bɛ CEDEAO u ka ɲanginiw kɔnɔna na ka da jamana in yɛrɛ a bonyani kan fo ka taa se a dansew cɛyali la a kɔlɔlɔ fɛnɛ gɛlɛyantan tɛ a kɛrɛfɛ jamanaw kan ni fɛn min tɛmɛna dan kan o kɔlɔlɔ o bɛ se yɔrɔ caman na a ma dan mali dɔrɔn na a sela an dafɛ duguw la i n'a fɔ kɔgɔji b'a ni jamana minnu cɛ an bɛ taa an ka minɛn ta yɔrɔ mun misalila Senegal b'o la misalila Côte d'Ivoire b'o la fo ka se Lomé ninnu ma bon an y'a ye a tɛ tile fila bɔ Senegal jamanakuntigi yɛrɛ Macky Sall ale bɔra ka kuma k'ale yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ mali ka ɲangili a bɛ ka kɔlɔlɔ caman se olu ma kɔlɔlɔ bɛ tali kɛ fɔlɔ i b'a sɔrɔ citerne 1000 bɛ se ka bɔ olu fɛ yen don o don bon bi n'i y'a ye o bɛɛ jɔlen don o ye gɛlɛya ye ka se u ka transporteurs ma donc mobili minnu fana tun bɛ bɔ olu ka port la ka se mali la o bɛɛ jɔlen don donc o tun bɛ miliyariw de lase a yɛrɛ ka fɔlɔ o bɛ miliyari ba hirikaw de lase ale ma kalo kɔnɔ donc n'o jɔla o kɔni o degun b'ale kan o b'ale ka population kan an ye Côte d'Ivoire fana ye olu ka jamanadenw yɛrɛ bɔla ka tagama feerelikɛlaw bɔla ka tagama transporteurs bɔla ka tagama u ye mankanba kɛ an yɛrɛ y'a mɛn k'u bɛ fɛ ka don dɔ sigi sen kan baara tɛ kɛ don min pour que ka u ka faamaw diyagoya u ka nin gɛlɛya in gɛrɛntɛ in cɛ ka bɔ mali kan n'i y'a jateminɛ gɛrɛntɛ in tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a tɛmɛna dan kan wa gɛrɛntɛ in n'u m'u kɔlɔsi a bɛna wolo ko la u yɛrɛ sigilen tɛ ni ko min ye balaw bɛɛ bɛ daminɛ ni tagama in de ye donc Côte d'Ivoire tagamaw daminɛna Sénégal fɛnɛ syndicat des transporteurs ye wuli ka jɔ kɛ fo ka s'u ka président ma k'a fɔ a ye k'a fɔ n'u ma dan siri ko la olu bɛ ɲini ka sɛgɛn u yɛrɛ ko sulemani danbele ale ye CNT maa ye a bɛ wele bila maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma u ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka camacɛro fanga maaw dɛmɛ yaasa gɛlɛyaw ka se ka taga bɔ an kunna nin waati in na sunkalo ale daminɛna an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 2 sanba 2022 ɲinanta ale kɛra funteniba kɔnɔna na sunkalo yɛrɛ ni kalan bɛ taa ni ɲɔgɔn cogo di o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na fadi talfi mayiga ale ni fatumata jalo olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se kalanso dɔw la an ka jago ka sɔrɔ olu lajɛ ɲinan sunkalo ale bɛnna ni wagati ye wagati min ni funteni bɛ ka kalan kɛ o kɔnɔna na o kɔni ye ko gɛlɛnba de ye lakɔlidenw fo ka taa se lakɔli karamɔgɔw ma nka o n'a ta o ta lakɔliso dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu ye dɔ bɔ u ka kalan ɛriw la sunkalo kɔnɔna na ka kalan kɛ a ma nɔgɔn mais wajibi de don parce que baara bɛɛ tɛna se ka jɔ donc kalandenw fana bɛ ka degi o de la parce que n'u nana kɛ baarakɛlaw ye baara tɛna jɔ sunkalo kama donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ ka baara kɛ kalan bɛ ka kɛ toujours mais an b'a essayer k'a nɔgɔya dɔɔni a nɔgɔyali ye mun ye effort baw tɛ kɛ classe kɔnɔ professeur va essayer k'a aménager dɔɔni temps de travail bɛ alléger dɔɔni
mais en même temps aussi an ka salle adapté len do parce que c'est des salles climatisées donc a bɛ sɛgɛn tɛmɛ mɔgɔw kunna yɛlɛmani ma don an ka emploi de temps na yɛlɛmani donna wagati mun na dɔrɔn o ye suntigɛ waati de ye suntigɛ waati an bɛɛ bi jɛ ka tigɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka se k'an débrouiller a ma nɔgɔn souvent c'est vrai surtout denmisɛnninw fanfɛla na tile ka bon bɛɛ b'a dɔn fana école jɔlen bɛ cogo min na surtout école privée ka fɔ clim ni ventilateur b'a bɛɛ kɔnɔ c'est pas évident donc a ma nɔgɔn emploi du temps falenmaya la seulement baara kɛcogo de falenna dɔɔni parce que a nana fɔ k'a fɔ kapu mɔgɔw yɛrɛ fɛ désormais an ka lajɛ an ka baara daminɛ joona 7h30 ka jigin 13h30 effectivement gɛlɛyaw bɛ yen parce que denmisɛnnin minnu bɛ sun ka na souvent ce n'est pas facile hali maître yɛrɛ ma c'est vrai a ma nɔgɔn mais ale ka ka di kɛ adapté parce que ale ka baara don kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ dɔw yɛrɛ sɛgɛn u tɛ se ka cours yɛrɛ suit ka ɲa donc je crois que an bɛ se ka min fɔ mansaw ni denmansaw ni ekɔlidenw yɛrɛ ye o ye u ka sunko in bɛrɛbɛn c'est-à-dire denmisɛnnin kunda surtout parce que dinɛ yɛrɛ la je crois que wajibi tɛ olu fana kan fo ka se âge dɔ la donc ni minnu to âge bɔ vraiment u kun'u yɛrɛ forcer ka se niveau dɔ la n'u b'a dɔn k'u tɛ se ka tenir parce que sun ye wagati ko ye kalan dun fana yɛrɛ ye wagati ye ni u ma kalan k'a kuma la a bɛ kɛ tiɲɛli ye ka sun ka taa kalanyɔrɔ la ni tile farimaba in kɔrɔ o kɔni ye ko gɛlɛn ye nka lakɔlidenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ wa ko olu b'u cɛsiri a fɛ gɛlɛya b'an ka dɔn sunkaloko tɛ i bɛ sun i hakili bɛ sɛgɛn i farikolo bɛ sɛgɛn n'a fɔra k'i ka kuru fana suit a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn an bolo a ma nɔgɔn mɛtiriw bolo mais bɛɛ b'i seko n'i dama yira ko de kɛ walasa an bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ a la franchement sunkalo ni kalan n'an y'a ta ka lajɛ a ka gɛlɛn dɔɔni barisa n'an y'a ta ka lajɛ funteni ani fɛnw b'an kan an ka programme dɔw changera bawo n'i y'a ta ka lajɛ kuma dɔw la an bɛ jigin 14h walima kuma dɔw la an bɛ jigin 13h mais sisan sunkalo nalen ani mɛtiriw yɛrɛ y'a dɔn ko funteni bɛ donc u bɛ cours allégé an bolo an bɛ jigin joona awɔ gɛlɛyaba de b'an kan parce que ka sun dun ka tila ka leçon ta ka gɛlɛn toro ni funteni jukɔrɔ ne bɛ se ka fɛn fɔ ekɔli karamɔgɔ ye o ye an bɛɛ lajɛlen k'an jija ni kalo kelen dɔrɔn de don ni an jija an bɛ barajiba sɔrɔ ni funteni fɛnɛ il faut k'an ka supporter sunkalo ale ye kalo barikama ye min kɔnɔna na yɛlɛma bɛ don baara caman na lakɔliso caman kɔni bɛ yen nɔ olu ye dɔ bɔ u ka kalantaw la togo min na lakɔlidenw su min ni o ye silamɛya jɔsen dɔ ye u ka se ka o kɛ nɔgɔya kɔnɔna na kunnafoni ne bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna walawala Fatumata Tarawele fɛ an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnya la ka ti ale cercle la du 5,500 ani kɔ olu kɔni sugandilen kɔfɛ dɛmɛna fɛn min ye du 7,000 ani a kunkan fɛ n'o bɛ tali kɛ ka ti kintan ani 2 o kɔnɔ olu maaw kɔni ye dɛmɛw sɔrɔ ni maa kelen na bɛɛ dɛmɛ min sɔrɔ o bɛ taa i jɔ sefawari 10,8 o bonyanko la ni dɛmɛ dili kun fɔlɔ kɔni kuncɛra ka sanga ni tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san 2022 min kɛra Kati mairie la a kun de ye yaasa coronavirus ale kɔni kɛra sababu ye ni ka kɔlɔlɔ lase maa minnu ma ka dɛmɛ don o duw ma fo ka taa se dɛsɛbagatɔw ma ni musaka in dili hakilina bɔra an ka jamana gouvernement de la wa a donna kadira min kɔnɔ o de bɛ tali kɛ coronavirus bana ale kɛra sababu ye ni ka kɔlɔlɔ minnu lase an ka sɔrɔko ma ka kunbɛli kɛ olu la hali bi an bɛ to Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnya la Kolokani ale cercle la fɛn min ye u ka dɔgɔtɔrɔso kura ale dayɛlɛli baaraw koromakali ye o kɛra ka sanga ni alamisa tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2022 min kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiri ɲɛmaa bolo dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kukala Mayiga wa kɛnɛ kan maaba caman kun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ kɛnɛyako minisiri fo ka taa se maa caman wɛrɛw ma ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen ɲɔni bana o kɔni yera Sikaso kɛnɛyaso dɔw la dɔgɔkun kɔnɔ ni kunnafoniya ninnu kɔni dira Sikaso kɛnɛyaso ɲɛmaaw fɛ ka sanga ni alamisa février kalo tile 3 san 2022 wa kɛnɛya tigilama ninnu kɔni a yira k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ kɔni sigilen bɛ sen kan kɛnɛyaso ninnu na yaasa ɲɔni bana ale kana cari Sikaso ale mara la o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la embouteillage ale fanga ka bon kosɛbɛ an ka faaba kɔnɔ n'i bɔra
so yani ka se yɔrɔ la gɛlɛya dan bɛ de don o de hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na an ka kunnafoni na Amadu Jara ale ye jayɔrɔ sɔrɔ an y'o koɲɛw kan an ka jɛ k'o lajɛ. Kabi sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 min ye Bamakɔ sirabaw ye a bɛ minɛ ka fa bolifɛn na ɲami min ye maa wɛrɛ gansanw ka bolimafɛn minnu bɛ maaw n'u bolominɛw ta fo ka taa se bolimafɛn sen 3 ani sen 2 ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siraba kelen kan o de bɛ kɛ gɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sirakan boli kɔnɔna na min ye sotaramabolilaw ye olu y'a yira ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sirabakan boli la ko a bɛɛ lajɛlen sirabakan boli sariyaw ko a tɛ ka bato. Ɲagameli i n'a fɔ population sen b'a la gouvernement sen b'a la munna population sen b'a la parce que an tɛ sira di ɲɔgɔn ma an tɛ ɲɔgɔn jate i n'a fɔ circulation na an tɛ ɲɔgɔn jate jɔ ka degun na an kɔni bɛɛ bɛna filifili ka don ɲɔgɔn ɲɛ kan o dun o bɛ dɔ fara circulation kan. Circulation yɛrɛ ɲagamini maa minnu tɛ se mɔbili la minnu tɛ se moto la permis ɲɛnama tɛ minnu o de b'an ka circulation ɲagami an bolo i y'a faamuya n'o tɛ dɔwɛrɛ foyi t'aw kɔ du tɛ se mɔbili la permis ɲɛnama t'u kun ani chauffeur kuraniw minnu fana tɛ se moto la o bɛna don an ka circulation na k'a bɛɛ ɲagami. O tɛmɛnen kɔ Jibril Jara ale ye taxi chauffeur ye ale y'a yira ko gɛlɛya fɛn fɛn filɛ nin ye siraba kan k'a bɛɛ lajɛlen ye mototigiw ye. Mototigiw de b'a to ni circulation bɛ ɲagami parce que moto ka ca circulation na kojugu moto taxiw nara ka na fara moto dɔ ninnu kan donc moto ka ca circulation na mobilitigiw tɛ se ka mobili yɛrɛ boli mototigiw bolo u b'i nɛni hali sisan dɔ bɔra ka ne nɛni sisan a bɛ ka bɔ ni yan yɔrɔ cɛ ko ne ka taa sira cɛmancɛ la ko ka yan yɔrɔ d'ale ma a bɛ ka nɛni quoi. Min ye moto taxi bolilaw ye olu ye a yira ko min ye sariya batobaliya ye ko o de bɛ Bamakɔ siraw kan ko de kɛn bɛ ka Bamakɔ sira a bolili gɛlɛya. Circulation bɛ ɲagami kun caman b'a la mɔgɔw tɛ sira kana fɛngɛ labato bon i kan ka jɔ yɔrɔ min na i t'o bonya bon mɔgɔ min bɛ bolifɛn boli a kun fɛ o fana ka ca i y'a ye circulation na mɔgɔw bɛ bolifɛn boli ni bolifɛn yɛrɛ ka état ye u t'a boli ni sira yɛrɛ ka sariya ye bon o de b'a to circulation bɛ ɲagami. Circulation ɲagamini o y'a sɔrɔ o bɛ sɔrɔ sotaramatigiw yɛrɛ de fɛ a plupart ne yɛrɛ fɛ sotaramatigiw de b'a kɛ parce que sotaramatigiw bɛ fɛ k'i comparer aw ma quoi an n'u dun tɛ kelen ye anw bɛ se ka don yɔrɔ la aw tɛ don yen dɔw de yɛrɛ bɛ na ni circulation yɛrɛ ɲagamili kosɛbɛ yɛrɛ de. N'i y'a jateminɛ min ye polisiw ye olu kɔni bɛ ka u se bɛɛ lajɛlen kɛ wasa min ye sirabakan sariyaw ye a ka se ka bato bɛɛ lajɛlen fɛ nka u n'a ta bɛɛ maa dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ kɛ k'u ka baaraw gɛrɛya u bolo waleya jumɛn de bɛ kɛ wasa min ye sirabakan boli ye a sariyaw ka se ka waleya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka boli sira kan lafiya la. Yɔrɔ minnu ye danger ye lakanabaaw kan k'i jɔ ye k'a ɲɛnabɔ n b'a fɔ ma fɛn dɔ bɛ tiɲɛ an yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na fɛn tɛ yan a fɛn tiɲɛnen don bon fo lakanabagaw kana ka sira di mɔgɔ ma. Sira bɛɛ jɛ mais n'aw sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ sira kan embouteillage ninnu a ko bɛ nɔgɔya wa sira ko a tɛ gɛlɛya quoi dɔ bɛ bɔ sira kɔlɔlɔ la n'a gɛrɛgɛrɛw la. mais an yɛrɛ fɛn dɔw bɛ a tɛ bɛn i yɛrɛ kan k'a dɔn k'a tɛ bɛn i ma kan ka kɛ o yɛrɛ de ye ko belebeleba ye. N'i ye Bamakɔ sirabaw ta ka a filɛ a kɔni bɛ minɛ ka fa bolimafɛn na wa maa minnu bɛ Bamakɔ ba kiniyanfan fɛ a ka gwɛlɛn olu ka se ba numanyanfan fɛ ka d'a kan sira tɛ se ka lasɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ waati kelen ni k'i kɛ sira kan jateminɛw kɔni b'a yira pont wɛrɛ de kan ka dilan Bamakɔ ba sanfɛ min tɔgɔ ye fleuve Niger ye wasa bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Bamakɔ. Seko ale ni dɔnko kun kɔnɔna na hakilina min taara ka pirogue des aimants bila sen kan o baara ɲɛbilaw kun kɔnɔna na lajɛrɛ kɛra ni kunnafonidilaw ye min kɛnɛ ka fédération funufunu ale ni dɔnsen fɔlɔ olu nana bila kun bɛ a kɛnɛ kan walasa aw se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ o la Mori Tire ale kun b'a kɛnɛ kan. Dɔnsen fɔlɔ la ale kɔni ye yɔrɔ min ni o bɛ Baŋumana min ni Bamakɔ cɛ o bɛ tali kɛ kilomètre 53 bonyango o kɔnɔna na dɔnsen fɔlɔ la ale kɔni ye yɔrɔ min ni ɲininiw olu kɔni bɛ kɛ yen ani dɔnniyaw seko ni dɔnko o nasira la min ni a bɛ Baŋumana min ni Bamakɔ cɛ o bɛ tali kɛ
kilomɛtiri 53 bɔɲɔngo o kɔni na. Nin yɔrɔ kofɔlen in na kunnafoni di baro kɔni sigira senga mun be tali kɛ kunuzɛmɛ o baaraw sigili senga. Maa ɲɛmaa caaman kun be kɛnɛ kan fɔɔ ka taa se dugu maaba caaman o ma, cɛw, musow, fɔɔ ka taa se kunnafonidilaw, olu bɛɛ kun be nin kɛnɛ in kan. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔ o be se ka na maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka sanga ni kunuzɛmɛ o min sigilen don sen kan walasa taa ni ka segi o be se ka sankɔrɔta ji sanfɛ cogoya min na ka bɔ Bankumana ka taa Gawo fɔɔ ka tɛmɛ Kulikoro mara o kɔni fɛ. Sheikh Jalo ale kɔni ye nin kunuzɛmɛ o ɲɛmaaba kɔni ye, ale be ɲɛfɔli kɛ kurunko nasiraw olu kan. Pour parler déjà de la conception de walasa ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna kunun bolili ji kan o baaraw yanga be se ka bonya cogoya min na mun ni a dabɔlen don kama ka sanga ni o kɔni ye. Baara caaman caaman kɔni bolodalen don sen kan Bankumana ni a lamini walasa o baara yangaw be se ka taa ɲɛ cogoya min na fɔɔ ka se dɔnniya caaman be se ka sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Bankumana. A dabɔlen don o de kama maaw tin be se ka don ɲɔgɔn na cogoya min na. O tɛ ɲa fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Bankumana taaɲɛ o be se ka sabati cogoya min na. O de be kɛ sababu ye ka na ni dɔnniya caaman kɔni ye. O de kama a labɛnbaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko jikan kunu ko o bena bila sen kan Bankumana ba sanfɛ ni o ye Badugu joliba ye mun be tali kɛ kilomɛtiri 7 bɔɲɔngo o kɔni kan. N'i ye a ta k'a lajɛ nin kɔni cakɛda in ale kɔni sigilen don sen kan walasa dɔnniyaw olu be se ka sɔrɔ cogoya min na ka sanga ni seko ni dɔnko o yiriwali ye ani ka dɔ fara u ka yangaw olu kɔni kan mun be tali kɛ sifinakaw Bankumana marabolo o kɔnɔ ani a dafɛ duguw. Ni kunuzɛmɛ baaraw kɔnɔna na fɛn caaman kɔni sigira sen kan mun be tali kɛ caatiriw, fotogarafiw fɔɔ ka taa se mariyɔnɛtiw ani dɔnw olu kɔni ma. Walasa ka faamuyali caaman sɔrɔ nin na Lasina Kɔnɛ ale min kɔni ye coordinateur ye wa dɔnsen fɔlɔ o ɲɛmaaba o kɔni don ale kɔni be ɲɛfɔli kɛ a koɲɛw olu kɔni kan mun be tali kɛ seko ni dɔnko o yiriwali la sigida kɔnɔna na. An nana okumu kɔnɔ n'o ye pirogue du zɛmɛ n'o ye zɛmɛ ka kulun ye. O kulun min bɛna dilan Bankumana kɔnɔ yan dɔnsen foro labila o kulun depuis ne jateminɛ kɛ depuis an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Ala ye Mali kɛ Mali ye fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi fo kana kɛ Bankumana ni kulun ɲɔgɔnna ka a miiriya ka kulun dilan kulun min ni kulun tɔw tɛ kelen ye kulun min tɛ bato ye kulun min ni fosi tɛ kelen ye k'o dilan fana an ka seko dɔnko waraba dɔ fɛ n'o ye Sheikh Jalo ye u ka kɛ Bankumana ka bila Bankumana ji kan Bankumanakaw k'a ye diɲɛ maa k'a ye. An be aw ladɔnniya k'a fɔ Sheikh Jalo ale kɔni ye kalo 3 kundala janya ka o di ji sanfɛla kurun be se ka boli o ka cogoya min na mun be tali kɛ kilomɛtiri 7 bɔɲɔngo o kɔni na Bankumana Badugu joliba ni an ko ma ko fleuve Niger. Hakilina jiginna kunuzɛmɛ ale kɔni ye baɲumankɛtɔn ye min ni a bilara sen kan fédération funufunu o fɛ wa a jukɔrɔma tintina nazaraw ka kulu o fɛ ni an ko ma ko Union européenne. O kunnafoni ne bɛ taa n'an ye an ka jamana kɔkan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Penda Sidibe fɛ an ka jaga ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Burkinakaw fɛ yen nɔ u ka minisiri ɲɛma Albert Ouedraogo ale ye camancɛla fanga baarabolo bulodalenw k'olu yira tɛnɛndon camancɛla fanga wasadenw ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko camancɛla fanga baarabolodalen ninnu k'olu bɛ tali kɛ baarabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya 4 de la min bɛna kɛ sababu ye ka camancɛla fanga k'o kɛ ka ɲa wagati kofɔlen kɔnɔna na. Nigériyakaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun kelen kɔfɛ ni banbanciw ye binganni wale ta k'olu ka tɛrɛn dɔ sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko maa 168 k'olu de tununnen don halisa ni binganni wale in sen fɛ maa 8 de bɔnɛn'u nin na wa maa minnu bɔra nin binganni wale in na ale ni Nigériya jamana ɲɛma Muhammadu Buhari olu y'a yira k'a fɔ ko maa caman tunna
nin ko in senfɛ u ka terrain baara yɔrɔ ye laseli dɔ kɛ karidon su ni k'a yira k'a fɔ ko maa 362 de tun bɛ di terrain kɔnɔna na wagati min na binkaniwale in kɛra wa kulu cɛma ko maa 186 olu de bɔra a la ka sɔrɔ fɛn m'u sɔrɔ keniyakaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon keniya bolimafɛntigiw tun bɛ esansi ko gɛlɛya la k'a sababuya kɛ maa minnu bɛ ni esansi in diw ma ale n'u ka gouvernement maaw olu tɛ ka bɛn ko la gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko ni esansi ko gɛlɛya in ko kun de ye ko dɔgɔkun laban in na ko maaw bɛ ka boli ni ka taa station service la ka taa esansi san k'a sɔrɔ esansi dila ninnu y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maaw k'olu de ma u ka wari kofɔlen dɔw sara u ka faaba la Nairobi u ka kin caman na mobilitigiw mototigiw ale ni minibusitigiw a yirala k'a fɔ k'olu bɛ ka esansi fitinin de sɔrɔ wa tuma dɔw la u bɛ mɛn a makɔnɔni na Sud-Afrique jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ale ye laseli dɔ kɛ tɛnɛndon ni k'a yira k'a fɔ k'u tun ye ko fɛn fɛn bali k'a sababuya kɛ diɲɛbana covid-19 ye ko bɛɛ bɛna wuli k'a daminɛ tɛnɛndon minuit la a yirala k'a fɔ ko banakisɛ in carili ko sumayara fo ka taa se maa minnu sara ni banakisɛ in sababuya la k'o fɛnɛ dɔgɔyara Afrique du Sud dugu kɔnɔna na kabini février kalo camancɛ la u ka jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko maa minnu sara ni bana in sababuya la k'o bɔra maa 420 bɔɲɔnko dɔgɔkun kɔnɔna na juillet kalo la san tɛmɛnen na ka na maa 12 la dɔgɔkun tɛmɛnen na am sengana an ka jamana kunnafoniyaw la kunnafoni kuncɛ la farikolo ɲɛnajɛ ale bina ka championnat national ligue 1 orange olu ye o hukumu kɔnɔna na o tago 18 hukumu kɔnɔna na les blancs de Bamako ale ni Asko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛra Kanangolo minnu yɛrɛ baaraw kɛra kari tɛmɛnen walasa se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ la Modibo Sissogo ale ni Kayatu Bagayogo an ka jɛkulu ka sɔrɔ olu lajɛ alisa wano ka kɛnɛ dolantan hukumu kɔnɔ sa Stade Malien de Bamako n'ale yɛrɛ kun ye phase ale kuncɛ ni Burundi ye Asira le Bamako ɲɛkɔrɔ a kun bɛ fɛ ka phase retour in daminɛ ko ɲuman na o yɛrɛ hukumu kɔnɔ ani association sportive de Korofina ni o ye Asko olu kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'a ye dolantan ta an bɛ ka fɔ ko Asko ale jɔyɔrɔ ka ɲi classement ko ta fanfɛla ka tɛmɛ Stade kan o la an kun bɛ se k'an sigi dolantan duman kɔnɔ maa kun sigilen ne ka dolantan min kɔnɔ a kɛra ye kara ka dolantan jɛkulu fila bɛ u ka temps fort sɔrɔ tago fɔlɔ wagatiw la sa Asko de ka wulikajɔ bɛ bonya u bɛ bagabagaliw kɔ kosɛbɛ nka u ka cɛlu yaralaw sen tɛ ja jɔda la tago filanan wagatiw la sa Stade Malien de bɛna dɔ fara ka wulikajɔ kan ka bagabagaliw kɛ o yɛrɛ la sa Asko cɛden dɔ n'o bɛ tali kɛ Tijani Kominga ale bɛna gɛ carton bilenman na o la Asko bɛ dolantan tɔn kɛ ni cɛden tan ye o bɛɛ n'a ta Stade bɛna dɔ fara halisa bagabagaliw kan nka cɛlu yaralaw sen tɛ ja jɔda la dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi ye filani bila fu ani fu dolantan kuncɛlen an sera degeden karamɔgɔ ma o ye ɲɛfɔli kan ye sebaya ne tun bɛ se ka sɔrɔ ni an ka maladresse kɛ jɔda la premier mi-temps an y'o dominer deuxième mi-temps fana an y'a dominer malgré que an ka joueur kelen kɛna an ye jeu maîtrise tuma mun maintenant an garisɛgɛ ma da jɔda la même arrêt de jeu la an ye occasion neti dɔ sɔrɔ an tun b'o don mɔgɔ si ka kuma bon an garisɛgɛ de kun ye nin ye bi wulada in na kɛra match an bɛ kelen ta. Une déception de ne pas avoir pris les 3 points aujourd'hui parce qu'on est venu avec la ferme intention de débuter ce deuxième championnat, les matchs à la phase retour, par essayer de grappiller le plus de points possible. D'autant plus que la phase allée, on a fait que 23 points sur les 51, donc on s'était dit c'est une deuxième chance, c'est un autre élan qui doit nous animer. Mais vous voyez bien, sur l'ensemble des matchs, on a eu un nombre incalculable d'occasions, surtout en seconde mi-temps pour marquer. On n'a pas pu scorer et l'équipe en face, c'est une équipe qui a été coriace. Et voilà, donc le score est parti de 0-0. C'est quand même une déception pour nous. ni kuru kelen sɔrɔlen tɔn fila ninnu fɛ o kɔni tɛna kɛ nisɔndiya sababu ye ka d'a kan u bɛɛ kun bɛ fɛ ka kuru 3 sɔrɔ cogo min na u sɛmɛ halisa ɲɛfɛmaw ka kɛlɛ la. o kunnafoni ne bɛ dan sigi an ka su in na kunnafoni na an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri ye kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu de kun ye nin aw ni ce a ka don o don kan na a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.